Bi alamse marsikalo cliff la samba flani mugan saba mali kuna fon jaman la jewgo omunu mi onfle sangan awati mali kono fokata se mali ko kana ma anga bololo siro fe mali kuna fon penit ami aw foni nga awali nyumando dante fulimina obesi le ka bamana kuna fon mi makono wakati sira obisimle ko kura anga bi kuna fon folo obitalike mali la kol demunu me Tunisie jamana kan ulu koni yami yorom na ko bi dangar libi ka ke ula chogomina abega ke ula fota se babagali walu ulu chama ma irisi aleni shini ministru ulu munu koni ga baranya shinu uni jamana wero kunyene boma ulu kon keleno ka nazara jamana ulu kobo fiena ni kuna foni no belaji limina wala aban mamso ono demso fe Mariam Kuni komi atwanye fo onyana chogumna malila koldung ulumunu mi Tunisie jamana kan ulukon nga ko bika ke jorona ko bay sabula damika kari ula chogumina abika karula otin to yala la ko lidiu mununka baranye shenu mali dum to ko la Tunisie ka ofeno uluka jirje ko ina fo oyereya a 7 chogumina kalnu asuro mali nyemo ulukon keleno ka fere aleni dabali belaji linta wala sani ko yin koni misega noko ya chogumina nga dogo ku yere konnana ayla ka fo ko de ma duru olude koni banana ko sababu ke maye maminu koni ukarika do ukaso konana ningata ula jaba u siso olu konana do yere gena ka bo ukaso yere o konana ni manu koni ma anyi jamana nyemo fe ani mangani nyanyumantu umagobe demelani wakati la protection civile ale togolado o minyana mayara kunu marsi kalo cliff lo samba fla ani mgwani saba anyana mayara mali protection civile ale maul konfe o kera sababu yeni nga protection civile ale nyamaya soba baraminu kera akona nani baraminu misina kanya foliko ukonna yaira ka foko wuliga jo ba fla ani kemeshigi o de kera protection civile ulufe minu nga chala o dowe talike sirabakan kasara fota sitas machienu uluma wala kon kera direction nationale de la protection civile au fait ministère de la protection civile au secrétaire général Noure Oumar Soukoubaye ale koni a 7 ka foko ni bela jenen kera ni jamana ka musaka bolo ni société civile ni sondiale no kasabe ni protection civile ma uluka baraketawi o benata we anyi jamana nyemo ulufe uka soldasiu ulukon nga bara ulu sinsi kosabe nyina u tokola do nyene mali obita do kunkele bonyongula o do betalike lakana digelu fota se farkulu nyana jaw uluma magachu uluko ninga bagabagalu obese na jamana chamanche marabulu o chamana kabini doko kutemeni na femi sigindara ifata se famabu alema nobe nyono ale circle o konana odugudon ko nimeka bulika bo u daga nyoro la ko sababu ke che marfati la ko don bali dowi uluka bagabagalu sigindara ale koni dugudo uluminu la ka bo u sigiyoro la uliya yira ka foko dugu ma chama o de willa ka bo u daga nyoro la u ka fola ko baskin me duguin kona na kairi temenina uga fola ko baski tumi duguin kona na kairi temenina wa bela jeni kumisi ya tanga siginke lafia o kona na yani che marfatigi nunu ulu doni duguin kona na koni che marfatigi nunu selin u koninga dugu kona na uye bela jeni wele ferekene o sanfela la ninga soroka nyun u bela jeni fe ko beka dugu bla juna ni bagabagali kan koni kera sababu ye ninga ma chama koni sira dugudon yere uluka fola o koso mado koni tara u kunfe wa mate u tagayoro do famabu ale ni singindara ulu yoro majanyo na jatike wale keba mo ulu koni sira ni dugu ko fole fenena ka nyini dugudo ulu fe ko belajili uka dugubla jona o de koso ma chama u koni bora u dagayoro la ninga tu usigi u dafe dugu ulu chama na ngani bamgachi wale mabutato u koni tara ni fencha mai udobe talike bagom fukata si uka suma uluma ni adamadia tobotoli kulu ulukoni ayira ka foko ni bingani wale nunu ka ngala goshi kosebe ahemdia shi ale koni banyini nyema ofe kuka fere ani dabalu bela jelintike uga fala ko adamadia ake no koni la goshirani akele manke kapsika na ni gele wore uluyi
Femi Festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou FESPACO o koni sena malide minu koni tara kenega obise ma kemefla bonyonko la mali koni tara ni filmu tan o nyogoni ulula filmu shegi olu koni yirala ka ban FESPACO ale ni malika baranyogonya olu okumu konana Femi Centre National de la Cinématographie du Mali Fuseni Maiga onyema ale ka fola ko jamana sego ani adonko o blala bala kosebe wa Mali ale ni Burkina oli a rencontre bilatérale au doke cinéma ko o bunankuka l'américain ka chagedaba mino ni abibulu ko Pentagon o ma kologirindo ko ni kangarda ukrainien uluye kaida ka foko keleke mine minu dira oluma kuluka lasegi l'américain fe jagul ba flami mino no ye démocratie ale ni républicain yi mangan ko ni chale no ni jagul fla ulu ni nyonche ko sababu ke l'américain yi dememita kanyeshi Ukraine jamana o ma ko kelemine nunu ulu kanga sara ni wati ko na l'américain den chama ulu ko ni bela jeni ko nyininga kuni deme koni deme su jumaneno uya ira ka foko Joe Biden ale kon kanga nyefolke ninko inka Ursiale ni shin kokonko ministru olu koni nazara jamana olu kobo fiena alamsado uya ira ka foko bagabagali wale minu talendo u fe ka nyeshi shin ale ni Ursi jamana mako kontena seka sira soro ninko inko ni kera laje senfe laje mini ale be wele ko G20 ale kera end fabala New Delhi ka olu fe no Ursi ministri mi Sergei Lavrov ale ni shin kokonko ministri kin gen uluko ni ayira ka foku tena jeni ma wore se ndoni uka jamana ko nyola kuma te ka se bagabagaluma Mali Kunafon TV direction commerciale mobi awla donia o mamnu mi bino no be fe aga ferifion ulu de kala ko don walma aga chageda abe nega jursa Obama anga egran sanflala Mali Kunafon jamala jego ni me dansi ke bi bamana Kunafon na ama foku aw kambe Kunafon kro keneka